Adama dumi son katlaki kuna da tawakkalitu alamani son ce kuna da shi to ko tawakkalitu jongi jigi de ke dalin masaye tawakkalitu alamani bunya dogo ya shi to ko tawakkalitu adama dumi bunya ni gatlaki joya tawakkalitu alamani bunya dogo ya shi to ko tawakkalitu ko son munye jigi semme fama alala tawakkalitu wayin goye beto dalin masabulu tawakkalitu baba jose trawele ke jigi alade tawakkalitu jose igi semme dalin masalla tawakkalitu jombe bara minna iji alade tawakkalitu jombe kugu dilla isme allah tawakkalitu nebi yoroni wo basilay tawakkalitu basilay semme dalim masalla ufangele shishila niye kunafoni ye min na bola école de santé karajata na bolo farachama institut de sciences médicales gore nyama wuro ISM go ugo agato yini biga bela jere fa gale keke ni garo ka fa uga cérémonie de graduation yesa no ye walnyundo doyi promotion 2023-24 min bolale de do ka bla février garo kle mwane fla na ta shibiri 125 ugo ali sa ya fa de bi yini bela jere fa ka fo abina ke cinéma magique la babemba koro ni bela jere kwa mako exi babemba yasa alisa ka kene nzebe koro yanga a deva de tale de ka di docteur Idrissa Jabatema clinique karajata tutige badu wa école de santé karajata ira nyema dodo wa yato akone ba fo kiliji-kan dongole mbewde de koy février kalo kle mokane flash bi natai 125 cinéma magique exi babemba koro do naga kan ko non don sanga bisa ba mana goshi obeta bla furba mugula cérémonie de graduation do Walimandon do école de santé kalajata na bolo farachama institut de sciences médicales gore nendi fuango El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono uluka kalifa do aminena ambe dugaw ke ka fara silame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ame dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo silame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali silame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka sigi kana aka demaya konna kana ambela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara silame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma msega sege ama tugumina ambo odugaw ke ka fara silame nyuma bela jile ga dugaw ka ala ka antlodo kibaru nyuma na لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jile la dunia silame munu be Mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba
o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye زخرهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw amble domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoka tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyon zora kono nana anga na nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني ما توكلت على الله فشيك للوتو فما الابو توكلت على الله اني بفول الله سبر جم بم توكلت على الله رجوني تلا جم قلوب بفو توكلت على الله ببركة ودوين كانوا جمنا توكلت على الله نبي بارك دمبوني ولا alamabao aw bela jele aw ni nyanguma ala ye bi juma tile time ko nyuma irana ala ka sufana time ko nyuma ni an islamé chamana musulman bela jele ma Idris Debi Denge ni ale ye Chad jamana kuntigi ale willa ka bo Chad bi ki kunda Burkina Faso ka sini ni ala sona ma Facebook ko ta ko muganu konondona o laben baro be ke Mali kono ya Bamako ka délégation spéciale bara belebeleba woro bolo daleno ale bolo taro nyofo ministre nyana no fana premier ministre président anga lasigide mi nga ta Algérie no ye amaga dolo ye ale yo o bismillah minye CIC ma ulu fana bismillah premier ministre fe ni bela jele ka fara anga jamana ni kokan kibari au kasamna na ulu ka kulada na kuna foni famba uye kuluda uma kebajalo ale ka wuli ka jo hukumu konnana
kuraya bela jele ma bela jele wale jumando bi min ye janvier kalo février kalo tile mugan ani kelen ye samba fla ani mugan ani duru o kɛra Sulemani Sise ale tale ka taa bila a dayɔrɔ laban na a yɛrɛ ka du kɔnɔna na Sulemani Sise ala y'a ka kalifa minɛ la ni février kalo tile 19 a yɛrɛ ka du kɔnɔna na min ye cité Niger la bisa ma bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ min ye solo ye ka taa suseli kɛ a kan ka sɔrɔ ka taa bila a dayɔrɔ laban na Fatumata Kulubali FC ale ni yera Sulemani Sise ka ja caman na ani Sulemani Sise baara caman ɲɛ ɲɔgɔn fɛ Keba Jalo ye ale ɲininka janaja kɛnɛ k'a ye min sɔrɔ an ka jɛkaw lamɛn. Cɛba tarida cɛba ta cogo fɛnɛ ɲana an bɛɛ bɛ dugawu kɛ Ala ka ni ɲɔgɔnna nɔgɔya i ma mɔgɔ tɔɔrɔ n'i ka denbaya tɔɔrɔ i ma mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ k'i bolo to i ka baara la k'i da o ye Ala ka masaya ye sinba dɔ ye donc ne bɛ dugawu k'a ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya nka yanni bi ka se ne yɛrɛ kɛtɔ ka sinima bɔ daminɛ a ye ne bilasira ale ye ne bilasira Cheikh Umar Sissoco ye ne bilasira Salif Traoré ne bilasira u bɛɛ kɔrɔlen baw a ma ɲinɛ kɔ wagati ni wagati ni a ye ɲininka ko yali n ye fɛn jɔn kɛ surtout n ye documentaire caman kɛ hors thème ye a b'a fɔ n bɛ se k'a ye wa souvent n bɛ siran ɲɛ parce que n'a y'a lajɛ ni cogoya dɔw b'a la a b'a fɔ nin ma ɲa f'i ka nin changer k'a kɛ tan o tɛ se ka changer bilen donc vraiment je garde de très bons souvenirs pour lui et puis n jouera ka film caman fɛnɛ na bonya kɔnɔ Ala ka min ɲɛ filɛ ne kun kan ka actrice principale ya kɛ n tun talen Canada a ko taa mɔgɔ ɲini ye y'a mɛn n wulila n taara mɔgɔ ɲini a ye et puis n taara a ka décoration n'a ka fɛnw ne taara ɲini a ye a ye n fo ka n waliman dɔn et depuis là a ye n k'a balima ye a tɛ fosi kɛ du kɔnɔ n'a ma n wele. Ayiwa ni Ala sɔnna a ma su in na ni ye nin baabu tɔ ye sa an na olu da aw tulo kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sa an ka jamana kɔnɔna na kuremalekaw fɛ wulikajɔ dɔ kɛra ye bi wulikajɔ min ni bandiw an k'a fɔ bandiw sabula duguladenw y'a lakala ɲɛ cogo min bandi dɔw olu de kɔni wulila sa k'u bɛ taa bi dɔ kan n'o tɔgɔ ko Umar Femi ale ye waritigiba ye kuremale kɔnɔna na waati min na u bɛ ka taa sa u ni donso dɔ de bɛnna ye u ye mugu ci o la kisɛ m'o don o fana y'i tɛgɛ fila yɛrɛ la ka kelen kiri k'o bɔ k'o bin min ye Umar Femi yɛrɛ fana ka gardiw ye olu fana ye mugu ci bandi kɔni fila olu binna olu sara o nɔgɔni bɛɛ lajɛlen fɛ su in na n'Ala sɔnna a ma kuremalekaw an na u yɛrɛ kumakan mɛn jani sanfɛ u ka ɲɛfɔli k'a ye nin waleya in na sabula u y'a jira k'a fɔ k'olu ka dugu kɔnɔna bandiw de bɛ yen u ɲɛ tana ye waritigiw ye n'u ma taa bin olu kan waritigiw fana ye fɛɛrɛ tigɛ sisan ka gardiw ta ka bila u ka yɔrɔ la lakana a bɛ se ka sabati cogo min na u ka dugu ale kɔnɔna na Mali ale ni Algérie cɛ lasigiden kura ale bɛna na taa baara la lasigiden min don sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni min ye ale ka lasigiden baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kun daminɛna ka ban nka a yera k'a fɔ sa ko a ka taa baara daminɛ yan'a ka taa o la n'o ye Mohamed Amaga Dolo ye ale nana jamanakuntigi fɛ yen sɔgɔmada in na sa min ye Asimi ye a y'a bisimila kuntilenna minnu bɛ jamana kɔnɔna na jamana yɛrɛ ni Algérie cɛ bɛ cogo min na sa baaraw kan ka kɛ cogo min na u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni da tulo kan ka tila k'a fɔ a ɲɛna fana labɛn a k'olu sabati yaasa cogo min na baaraba minnu bɛ yen ni o bɛ Mali ni Algérie cɛ kuma tɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ bila ko tɛ a bɛ san caman bɔ Mali ni Algérie kɔni san ba yirikaw a b'olu bɔ Mali ni Algérie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ye baara taabolo kuraw ye ka kɛ ni yɛlɛma minnu bɛ sen na ye a ɲinina fɛ sa min ye Mohamed Amaga ye a ka se ka i sen na o sen na yɔrɔ la laɲini fana kɛra fɛ sa basigi ni lafiya ni cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka don Mali ni Algérie kɛ cogo min na a ka baara kɛ n'o kuntilennaw ye jamana fila in tɛ bi jamanaw ye u bolo dilen don ɲɔgɔn ma u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ bankun kan ani fan caman fɛ min ye dolokɛ ye a yɛrɛ ko a ye jamanakuntigi lamɛn kosɛbɛ Asimi ye bilasirali kɛ a ye ka ɲɛfɔli k'a ye jamana yɛrɛ ka kuntilennabaw ye mun ye ani jamana ka laɲinibaw ye mun ye a y'olu bɛɛ lajɛlen da a tulo kan yaasa cogoya min na baara min n'o kalifalen don a la n'a kan ka t'o kɛ Algérikaw fɛ u bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na sa maa kofɔlen yɛrɛ ye Surasi ye k'o bɛ cogo min na nin waati in na a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a ye faamuyali caman kɛ a la sabula jamanakuntigi ka kɔn bi ɲɛ a kun ye ɲɛfɔli kɛ maa caman ye k'o bɛ cogo min na waati in na ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se cogo min na ka faamuya kɛ baara kɛcogo ɲuman yaasa min ye furugufurugu bɛ dɔgɔya lasigiden ale ka baara kɔni o kan ka taa o sira fɛ kuma ɲumanw fɔli fala ye ni lasigiden bɔra k'a f'i ɲɛna k'an bɔra ka kuma min fɔ sa k'an bɛn'a kan taa ɲɛɲini kɛ dɛ
ni poro ka diplomasi olu u bɛna sa dɔ bɛna audience la président fɛ a fɔ ko wa ko an nana balimaya ni sinjiya baara de la nka ha wuli k'i jɔ dɛ n'i ma wuli k'i jɔ kibaruya mun dilen filɛ nin ko balimaya ni sinjiya in o ti nakun yɛrɛ yɛrɛ dɛ journaliste fana bɛ ɲɔgɔn da o yɔrɔ de la parce que f'i k'o de ɲini k'o dɔn k'o f'i ka lamɛnbaaw ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la cɛ nakun ye min ye nka min ye dolokɛ ye a kun taara Dawudu fana fɛ yen yanni jamanakuntigi Asimi o k'a bisimila a yɛrɛ ka kuma na sa ko a ye faamuyali caman kɛ laɲini min kɛlen don a fɛ bi ani jamana yɛrɛ ka kuntilennabaw ye mun ye baara kɛcogo la a yɛrɛ ye o faamuya kuma tɛ jamanakuntigi ye min kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka jamana a taabolo ye min ye bi jamana yɛrɛ bɛ kuntilenna min na bi ani jamana bɛ kɛlen don ka wulikajɔw ni cɛsiri minnu kɛ yaasa an tafɛli jamanaw bɛ se ka bɛn ni keleya sinsin cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ maaw b'a lakali cogo wɛrɛw la nka min ye lasigidenw ye olu kana taa o sira fɛ yaasa baara min bɛ yen n'o kalifalen don u la sa olu bɛ se cogo min na ka kɛ ka ɲɛ jamana fila olu ka bonya n'u ka karamaw olu hukumu kɔnɔna na dolokɛ an bɛ dugawu k'a ye sa ko ala ka se n'a ɲuman ye Alizerikaw olu fɛ yen an bɛ to Kuluba fala ye sunkalo setɔ don min ye jamanakuntigi ye ale ka musaka min bɛ yen n'o bɛ ta ka kɛ ka hinɛ ka ɲɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu ka yɔrɔ jenina i b'a dɔn k'a fɔ ko février kalo tile 2 Kati dɔgɔ sugu jenina maa minnu fana bɛ yen n'olu ye degun fana kun sɔrɔ ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye jamanakuntigi ko sa ko ka donbolo kɛ olu ye guwa 140 guwa 150 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu cɛw fatura kɛlɛdagaw la a ko in bɛ tali kɛ o sɔrɔdasiw la sɔrɔdasi kelen ninnu fana sa olu fana kɛrɛfɛ a yera sa k'a fɔ min ye maaw ye maa wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ se ka donbolo sɔrɔ i n'a fɔ minnu ka yɔrɔ fana tiɲɛna tasuma sugu jeni min kɛra Katikaw fɛ yen ko ka donbolo kɛ olu fana ye o la sa wari min bɛ yen ani musaka min bɛ yen n'o taara ka don o la sa a yera sa k'a fɔ ko min ye a balo kɔni ye a dili daminɛna sɔrɔdasi musow la sɔrɔdasi muso minnu bɛ yen n'olu cɛw fatura kɛlɛdagaw la malo 50 kilo ɲɔ 50 kilo min ye sukaro 50 kilo fala ye 20 litres tulubu dɔ o taara ka du bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma Agibu Danbele fɛ n'an b'a fɔ ma ko junior sabula jamanakuntigi ka musaka in ale de b'o ko ɲɛnabɔli kunna nin waati in na maa minnu ye donbolo in sɔrɔ sa ko nin kɔni nana waati ɲuman na kuma tɛ bi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ Asan Tarawele ale yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la a ko nin ye nisɔndiya da ye sunkalo min setɔ filɛ nin ye a ye dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanakuntigi ye baara minnu b'a u la sa ko a ka se ka kɛ ka ɲɛ laɲini ye min ye sunkaloba in a ka se ka timɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na musokɔrɔba ale ye dugawu kɛ a fana kɛrɛfɛ sa maa wɛrɛw bɛ olu fana ye donbolo in sɔrɔ u fana ye bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a ka nin waleya ninnu na sa sunkalo in yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la fala ye ka kɔn ninnu fana ye baara in a kun sera yɔrɔ caman na lujuratɔw ka taa se maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Tɔnbɔkutu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na hakili la k'a fɔ o kun ye donbolo kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye nin waleya kelen ale hukumu kɔnɔna na yaasa cogo min na sa u bɛ se ka da dumunifɛnw sɔrɔ ka kɛ ni sunkalo ye premier ministre n'an taara ale ka yɔrɔ la ale ye maaw bisimila bi maa min bɛ yen ni o ye diɲɛ seleke naani ale tɔgɔla maa min bɛ yen n'o bɛ an fanfɛ jamanaw ale ni cɛncɛn ka jamanaw kunna ale nana bɔ Ablaye Diop ye Leonardo Santos Simao ale yɛrɛ de ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen sa Nations Unies tɔgɔla ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ne yɛrɛ tɔma ye n'o ye Kassim Ndiaye ye ale de ye u ka bi nagakɔrɔsigi ye an fɛ yan min ye premier ministre fɛ sa o ni maa min nana ɲɔgɔn fɛ o ye Ablaye Diop ye sabula an ka jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw o bɛ ale bolo maa kofɔlen minnu nana sa u kɔni ye foli ni tanu kɛ furancɛla fanga bɛ ka baara minnu kɛ bi u y'u fo k'u tanu olu la baara minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka yɛlɛma min ye cɛsiri ni wulikajɔ ka kɛ kalata fana ka se ka sigi sen kan u y'o miirinaw fɔ nka Mali bɛ ka taa sira min fɛ ani cɛncɛn ka jamana minnu kɛlen don k'u bolo don ɲɔgɔn bolo n'o ye Niger ni Burkina ye u ye foli ni tanu kɛ u ka wulikajɔ la premier ministre ale kɛlen k'u jaabi a fana y'u fo k'u tanu ko min ye Mali kɔni ye a ye sira min ta bi o ye cɛsiri de ye ka se ka lakana k'o sabati dugudenw k'olu ka baaraw kɛ min ye an ka lasigidenw ye olu fana ni diɲɛ selekena ni lasigidenw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ cogo min na Mali la o bɛ AES jamanaw fana na o cogoya la a y'a yira Nations Unies maaw la cɛsiri ni baara bɛ ka kɛ basigi ni mana sigi sen kelen kan min ye laɲini caman wɛrɛ bɛ yen ka taa yiriwali ko ta nasira fɛ ko olu bɛɛ lajɛlen na se ka sen sɔrɔ kununko an tun bɛ yɔrɔ min na Sibikaw fɛ yen
n'o ye fondation clôture ye olu maaw fana bisimila premier ministre fɛ bi a ka baarakɛyɔrɔ la min ye fondation in sa Mamun Daru ka taa no u ye premier ministre fɛ o ye Allemagne lasigiden an ka jamana kɔnɔ Gertrude Pohl ministre min bɛ sa n'o bɛ baara ni baaradege kunna an ka jamana kɔnɔ Umusal Seki a ko bonya bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale bolo jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don CNT kɔnɔna na n'o sigilen don muso du denmisɛnninw ani farikolo ɲɛnajɛ kunna olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Allemagne ka fondation ba in sa a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan fala ye ko min ye Allemagne ye sefa wari miliyari 12 o kɛlen don k'o don kalanso in na koyi kalanso in muso bɛ kalan fu muso bɛ taa npogotigini kalo wɔɔrɔ bayɛlɛmali baara o kalan bɛ kɛ olu kunna o kɔrɔfɛ sɔrɔdasi minnu fana bɛ yen n'olu fana sara k'u musow to kɛlɛdagaw la olu fana musow ye kalan sɔrɔ muso wɛrɛw ye kalan sɔrɔ i n'a fɔ jɛnɛbu n'a ɲɔgɔnnaw ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma ko nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa kalasa yɛrɛ kɔnɔna na bi ko kuran bɛ yen ji bɛ yen min ye balontan ni ekɔlisow ye ka taa se yiriwali baaraw ma fo min ye bagan fagayɔrɔ ni bagan bosoyɔrɔ ni tulu dilanyɔrɔw ye nin bɛɛ lajɛlen kuma fɔra premier ministre ye premier ministre ko nin waleya in ko tɔnɔ 2 don ko sabula bi diɲɛ b'a fɔ ko Mali bɛ taa ko nka min ye Allemagne ka baɲumankɛtɔn ye n'o ye Claude Chira ye fala ja ale ɲɔgɔn waritigi tɛ Europe bɛɛ fondation foyi t'ale sanfɛ ko o kana ni cɛkɔrɔba san 80 ye fondation tigi yɛrɛ min tɛ taa jamana na fiyewu k'o ye bonyaba de ye Mali ye fɔlɔ filanan premier ministre ko u bɛ ka kalan min kɛ bi anu bɛ ka baara min kɛ u ye kuma di Sala Babi ma ale ka ɲɛfɔli kɛ ale min ye coordinateur projet coordinateur national ye kalanso minnu sigira sen kan baara minnu sigira sen kan yiriwali baara minnu na kɛ min ye fondation fɛ CAC yɛrɛ kɔfɛ sa tɔnɔbɔ minnu bɛ ka k'a ko la bi Sala y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ wa ko Sibi bɛ se ka kuran di Bamakɔ ma han o ye nkalon ya Sala ko ten dɛ ko Sibi bɛ se ka kuran di Bamakɔ ma bi donc premier ministre y'u fo k'u waleɲuman dɔn wala kunun ko premier ministre alisa ale ka baarakɛyɔrɔ la Bamako mara kalifalen don maa min na bi n'an b'a fɔ o ma ko délégation spéciale maaw olu fana taara a fɛ yen nka olu taara a fɛ yen u ma taa ko premier ministre dɛ u taara de ko ministre de l'administration territoriale mara kama bɔli ministre sabula olu b'o de ka gun kɔnɔna na Bamako délégation spéciale ɲɛmaa ni o ye Bala Tarawele ye a ko baara belebeleba 6 bɛ u bolo ɲinan san kɔnɔ yaasa Bamako bɛ se ka cɛ ɲɛ cogo min na sa ka kɛ manamani ye fala ye ko baaraw ko olu bɛna tali kɛ min na mairie yɛrɛ bɛ se ka musaka minnu bɔ ka waleya minnu kɛ a nɔgɔnin fɛ ko olu bɛ yen wara wɛrɛw bɛ yen olu kɔni bɛna kɛ baara kolo giriw dantigɛli kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye fala ye ko dabanaani a jenina a mɛnna a ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ k'u bɛna yen dilan k'o dilan ka sanfɛla ni dugumana kɛ o la k'o ban pewu k'o bila maaw ka bolo kan yelenko kuma min ni an b'a la n'o ye panneau éclairage ye ko minnu dulonnen don sa ko u bɛ ka test de kɛ n'olu ye délégation min na bɔ yan ka taa sinikaw fɛ yen min ye a lampadaire kwalen badenw ka t'olu ɲini ka na n'o ye n'o fana bɔra yen tuguni pont n'o ye an ka Bamako pont ye k'ale kolo girinya k'olu lakɔlɔsi sugubulon minnu bɛ Bamako kɔnɔna na n'o an b'a fɔ o ma ko manamani n'o ye marché rose ye baara dɔw fana kan ka kɛ k'o lakurakuraya ka se ka min ye da dumunifɛnw kuruli k'olu ɲɛnabɔ fala ye monument dɔ bɛ Bamako kɔnɔna na a tɔgɔ ye ko monument Caroyi n'i y'o fɔ o bɛ maa hakili jigin Sénégal la min y'an ka tirailleurs nalen Sénégal yan'u ka bila ka t'u ka jamana na u taara bila Caroyi ka olu fɛ yen o monument Alpha Umaru Konare ale y'o sigi k'u bɛna yen fana kurakuraya k'a dilan fo k'a ɲɛ k'a kɛ manamani ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa baara min b'u bolo fala ye ko tour jumelle k'u bɛna taa o dilan place de cinquantenaire la baara min bɛ yen ni bɛɛ sigilen don k'o kɔnɔ o ye train électrique ye u kɔni ko tiɲɛna o tɛ kɛ sukaro dugusajɛ cɛ dɛ n'u bɛna taa lampadaire nɔfɛ ka na sini n'u bɛna Kane Caroyi yɔrɔ in dilan n'u bɛna monument sigi place de cinquantenaire la k'o kɛ yɔrɔ sanuman ye olu ye yɔrɔ furaw ni fɛnw ye nka min ye électrique in ye u yɛrɛ tiɲɛ fɔ o la dɛ u ko k'o tɛ baara ye min bɛna kɛ a nɔgɔnin fɛ olu bɛna n'a tu tigɛ ka baaraw kɛ k'a sigi sen kan yaasa a ka se ka sigi sen kan nka bi n'i ye a jateminɛ fala ye nin kumaba ye dɛ kuma belebele de ye nin ye sabula nin ko in hakilila k'a fɔ maire caman tɛmɛna o tun ye nin kuma in fɔ nka waleya minnu don u ko ko 3 kɔni bɛ yen ɲinan san tɛ ban fiyewu n'olu ma sigi sen kelen kan nka tɔ ninnu bɛ yen u bɛna olu nun don k'o baaraw kɛ min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye train électrique ye u y'o ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna
ala ka a ko time ko irana Niger kaw fe ko kan kibarew la sa ama yira ka ko Niger lu tu ka lajɛ kɛ u ka asizi kun cɛlen sisan sa u y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko olu fe wa ko min ye asizi ye ko a ka laɲinibaw kɛra mun ye ala belebelebaw fala ye ko ka parti politiques ci ko k'olu bɔ yen pewu wa fonctionnaire ne yera parti politique ka ɲɔgɔn ye la e na dulon o fana tɛmɛnen kɔfɛ asizi ko sa ko min ye u ka furancɛla fanga ye ko ka san 5 d'a ma a bɛ se ka kurakuraya baaraba minnu kan ka k'o kɔnɔna na sa o yɛlɛmalibaw ye yɛlɛmani minnu bɛna ni falenw ye AES o maa falenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye Sulemani Sise ale ka soma yɛlɛmali hukumu kɔnɔna na diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fila Mayiga ye ale ye bataki kɛ ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Sulemani Sise ma kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ seko ni dɔnko bankun kan ni Asani Kone ye olu ka ɲɛmaa ye olu fana ye fasɛri kɛ Cheikh Umar Sissogo ale min bɛ Mali farafinna sinimabɔlaw bɛɛ lajɛlen ka ko kunna n'o y'a secrétaire général ye FEPASI ale fana ye bataki kɛ Faransikaw ka jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye ka kɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ sa Mali yɛrɛ kɔni premier ministre ye ani Mali ministre n'o bɛ seko ni dɔnko kunna ani Mali jamana ɲɛmaaw olu de kɔni ye nkamu gosi Sulemani Sise a ka soma yɛlɛmali tiɲɛ na ko jamana ye maa belebeleba taara ka jamana to nin sen min ye Sulemani Sise ye ka sinima dɔn ka dɔnkala kari ja k'o dɔn ka ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn k'an ka laadalafɛnw k'olu sigi ja kan k'a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka girin a nɔfɛ k'o ye Basolo ye koyi Ɲaminakaw ka Sulemani Sise ko ala k'a dayɔrɔ sumaya bɛɛ lajɛlen bɛ kasi la bi ka kɛ ni ale ka soma yɛlɛmali ye Kɔdiwarikaw fɛ yen olu ka sɔrɔdasiw minnu Faransi sɔrɔdasi minnu tun bɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen fala ye k'u bɛ ka waa wɛrɛ f'u bɛna duloki b'o kan na ka to so kɔnɔna na olu tɛ se ka taa o kɛbaɲɔgɔn na o don u taa man di u bɛ duloki de yɛlɛma u bɛ sɔrɔdasi fini bila ka t'u cɛla ye u kɔni y'a fɔ sa ko nin kalo in tile 15 ko min ye Kɔdiwari kɔni kɔnɔna na sa sɔrɔdasi minnu tun bɛ yen sa n'olu bɛ Faransi tɔgɔ la k'olu y'u sigiyɔrɔ labila Port-Boucaau fɛ yen min ye Kɔdiwari sɔrɔdasiw k'olu ka se ka baara kɛ Senegalikaw olu ka gouvernement ko n'Ala sɔnna a ma k'u bɛna taa su wɔgɔbɛ kɛ an bɔra ka min fɔ sa n'o ye Caro ye a kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la san 1944 an ka maakɔrɔw n'an ka maabaw n'an mɔkɛw n'an tulomasamaw olu minnu ye kɛlɛ kɛ ka taa segin ka na Faransikaw ka bɔ Faransi kɛlɛ la ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Dakarikaw fɛ yen ko su hakɛ ka se ka dɔn sɛgɛsɛgɛli k'u bɛna o sigi sen kan fala ye Senegal gouvernement ko ten ko yaasa su hakɛ ka dɔn ko sabula min ye CFA ko ye a kɛlɛ fɔlɔw daminɛna nin yɔrɔ in de la ye ka sababuya kɛ wari min kun kan ka di u ma kɛlɛ kɔfɛ Guinée Bissau Keba ka cɛ ale ma fɔ k'a tɛ kɛ président ye tuguni a ko ma ban dɛ Keba i ka cɛ n'o ye Guinée Bissau ye ko maa minnu tun b'a fɛ ka coup d'état k'ale la ko k'u bila u si kaso la dɛ min ye maa 12 ka se maa 29 ma ko k'olu bila san 12 san 29 kaso la maa 19 kɔni sigana kɛra olu la sa k'a jira k'a fɔ k'olu tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ février kalo san 2022 kɔnɔna na olu fɛ yen Togo jamana ko ale bɛna baara belebeleba 37 sigi sen kan min ye CFA wari miliyari 237 a bɛ bɛn o de ma baara in bɛna tali kɛ baara belebeleba min na sa 22 kɔni u y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna olu kɛ teliya la min y'a la belebelebaw ye n'o ye sojɔw ye ale ni ka taa bagan dumuniw ni balo bayɛlɛmaliw la ka tila ka usine baw sigi u ka jamana kɔnɔ k'u n'olu kɛ waati ni waati na yaasa cogoya min na Togo yɛrɛ ani jɔyɔrɔ min ka k'a bi farafinna a ka se k'o sɔrɔ Burundikaw olu ko nin waati laban in na maa 10 ɲɔgɔnna kɔni bolila ka bɔ Kongokaw fɛ ka don olu fɛ yen min ye nin tile laban ninnu na fana min ye République démocratique du Congo k'a fɔ k'a kɔkɔrɔma donnen don Rwandakaw fɛ k'o de y'a to ni maa ninnu y'u sigiyɔrɔ bila M23 ko a kɛlen ka Goma sɔrɔ ka Bukavu sɔrɔ ko wa ko halisa ko a bɛ ka taa dɛ wa min ye dugubaw ye k'a bɛ k'i kunda olu kan Nations Unies maaw ko ni wuli ka jɔ ma kɛ ko nin bɛna kɛ kɛlɛba de ye farafinna yen fanfɛ bolo fɛ sabula ko min ye jamana caman bɛ yen bi olu bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka dɛmɛ ta ka don Kongo ma ko kɛlɛntan tɛ ko maaw ka kɔn ka wuli G20 n'o ye farajɛ diɲɛ jamana belebelebaw olu ka lajɛ min kun ye ka kɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen ko zen ta bɛ ka kɛ fala ye tubabu tun bɛ ka min kan o de bɛ ka k'u la k'u da tɛ kuma na Trump ko k'u da yɛrɛ de donyɔrɔ tɛ yen
G20 lajɛ ale kɔni ma se ka sen sɔrɔ sabula maa caman dusu kasilen don olu ma na ngilɛw ka dulatitɔ min bɛ n'o ye Nottingham Forest ye o dulati kɛnɛ sa u y'a yira sa ko Gron ni o bɛ ngilɛw fɛ yen e ko Angleterre ni Senegal tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ badenya balontan na wa ko yanni Euro cɛ k'u bɛɛ lajɛlen ko na k'u ma labɛn ye labɛn min bɛna fisaya kosɛbɛ Senegali ale dulatilaw ma kurikaw olu ka douane bureau Bamanciwale wale tun b'a fɛ ka firi o kan nka armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ la armée yɛrɛ ka nin waati laban wulikajɔw barika bonyana sabula Bamanciwale kɛbaaw fana kɛlen don ka drone dɔw sɔrɔ ka se k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ kɛ n'o ye nka yɔrɔ o yɔrɔ sa n'u kɔni ye wulikajɔ kɛ armée yɛrɛ ka teli bi a nɔ ka ɲi fana baaraw olu kɛcogo la min ye Bugunikaw fɛ yen sa waliya in kɔni ko a kɔni kɛra ye fana min ye chauffeur dɔ ye olu kɔni joginna sabula bingalikɛla dɔ olu senfɛ min ye nin wulikajɔ ninnu ye sa Buguni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye nin waliya ninnu kɛ sa ko a kɛra kankura min sigira Bugunikaw fɛ o kɛrɛfɛla la o masurunan na FESPACO ale ta ko 29 o baara bɛ daminɛ sini Wagadugukaw fɛ yen ja 235 o de bɛna na taa ɲɔgɔn dan na yɛrɛ ka tɔgɔla walan bɛ a la ɲina Mali bɛna na taa ni ja 11 ye o kun fɔmana ka kɛ no sa an kɔni m'u ye yan fɔlɔ yan'u ka taa nka maa caman kumana u kan an b'a yira sa k'a fɔ ko ɲina kɔni Mali ale bɛ yen ka ban Maliyɛn caman sera yen Mali délégation caman sera yen kunnafonidilaw sera yen maa minnu bɛ yen n'olu ye musolakaw ye n'olu kan ka taa guwaw kɔnkuru la i n'a fɔ Umu n'a ɲɔgɔnnaw n'o ye vieille marmite Umu ye olu n'u ka délégation sera yen musojɛkulu minnu fana bɛ yen n'olu kan ka taa baara kɛ AES coordination sigili la olu fana sera yen kunnafonidijɛkuluw sera yen bi sa n y'a mɛn k'a fɔ min ye ko in yɛrɛ a denfaya talen don ka di jamana min ma n'o ye Tchad ye olu ka jamanakuntigi n'o ye Maréchal Mahamat Idriss Déby ye ko ale yɛrɛ wulila ka bɔ N'Djamena bi k'i kunda min ye Wagadugu kan min ye baara kurumo karili ye sini o na kɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na ale ni jamanakuntigi Burkina ta n'o ye Capitaine Ibrahim ye a donna AES la Keba a ka cɛ donna AES la a ma don fɔlɔ aya sigikɛ bɛ k'a kɔnɔ kɔnɔ Bamako yan ani Mali kɔnɔna na Seko ni Dɔnko festival 4 olu bɛɛ lajɛlen kɔni dayɛlɛ la ɲɔgɔn fɛ donsow ta o tun bɛ ka kɛ Mahmud Dafɛ ale yɛrɛ taar'o kɛnɛ ka palais de la culture la min ye Sidi Keyita ye sa ale ye minisiriso jɔyɔrɔ fa Didadi o festival dayɛlɛli kɛnɛ kan alamu dayɛlɛ tun ye kunun ye min ye Ablaye Jɔmana ye n'ale palais de la culture directeur ba ye ale tun bɛ Nanyariki Sikasokaw fɛ yen olu dayɛlɛli la n'an kɔni bɛ min fɔ an ka festival tigiw u k'u sigi u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye a jateminɛ festival Didadi o bɛ Yanfoyila o bɛ Bugunikaw fɛ yen Buguni ni Yanfoyila 80 km Sikaso donsow ta Bamakɔ yan a bɛɛ lajɛlen don kelen minisiri bɛ se ka taa nin bɛɛ la cogo di aw bɛɛ ko k'aw ye minisiri wele a bɛɛ le 20 février wa n'a ye festival fana bɛɛ kɛ sisan o sunkalo mana tɛmɛ festival a bɛ kɛ cogo di programme san tɔ bɛ kɛ cogo di an bɛ Marakalakaw fo olu ka festival ma olu y'o bila avril la n'Ala sɔnna a ma an b'o fana labɛn na an ye Segu kɛ cogo min an na taa Marakala fana janjo kɛ ten ni Ala n'a kira sɔnna a ma la na taa fala ni keba ninnu bila tinɛni minɛ na u ka taa tinɛni salo ji sanfɛ an kɔni b'a ɲini festival tigiw fɛ u ka sigi u ka kuma parce que nin na a perte dɔ bɛ don olu yɛrɛ kun dɛ hali Seko ni Dɔnko tigi minnu n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ i ka ɲɛnajɛ la n'aw bɛɛ y'a gosi ɲɔgɔn fɛ tan a ti ɲɛ festival bɛɛ kɛ kun munna fana ka bɛn ni nin wagati in ye munna dɔw t'u ta